El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi be nyono uluka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke akaseka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo islame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo mali islame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be sega noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islame dine bulu fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ku jobi ambe ona manta fara utaka minye angani chokoroba nyuma nye minya angani kalfa baynye minya angani mugadam baynye anyuma misega sege ama tugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na zuhuruhum dayman munjadadun ambade te duma kanumbaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala obana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima ajazmina no mandiye simple o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nyon zora kono nana anga na nyon nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe on fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jazene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grosisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroe ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibande ga juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ga fen fen fo tever rasul la mini bebala ay nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akade 100% naturel okmana ambeka mi في مادي قل أنت مني لبيك اللهم لبيك Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herela kasigi herela dumunun kay berebereli kay nam mako be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu be mali kono ani munu zigiro benodo jie jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba
o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Sekou, San, Moti, Kuchala, Katase Sikaso ma, Kenyeba, Kita, Omanina, Nyoro di Sahel Mauko, Katase Kolokani, Jijini, Fokatase Bemama. Somatra, Fien Foroko, Somatra, Kauli Herela, Kase Herela. lamɛnbaaw ani an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye tarata ye mars kalo tile 4 bi ye tarata ye sunkalo tile 4 nanzara kalo ale ye san 2020 ye min ye sunkalo ye an bɛ ale kɔnɔna na kiba an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin maaw ma sunkalo matarafalen no maa minnu fɛ nin waati na wa sini kiba an balima kerecɛnnakaw olu fana b'u ka sunkalo daminɛ nka olu ta ye tile 40 ye an y'a daminɛ u ɲɛ an bɛ tila u ɲɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka o sunkalo fana o timɛko ɲuman yira an bɛɛ lajɛlen na bato ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ sɔgɔmada in na ale sunkalo kelen hukumu kɔnɔna na sanangɔrɔba denmisɛnnin minnu bɛ yen donbolo kɛra olu ye jamanakuntigi ale ka maa kɛrɛnkɛrɛnnenw fɛ gouvernement yɛrɛ bɛ kɛnɛ min sigi sunkalo n'o ye suntigɛ kɛnɛ ye jamana kɔnɔna na keba o kurumokarili baaraw kɛra sogonikɔkaw fɛ an fɛ yan i b'a dɔn kunu AES drapeau yɛlɛli baara kɛra nigeriakaw ma to kɔ dɛ COC n'o y'an ka lasigiden ye Cheikh Umaru Kulibali ale fana ye drapeau yɛlɛ kɛ Nigeria Mali lasigiden so kɔnɔna na sɔrɔdasiw ka kalan min tun bɛ senna Tɔnbɔkutukaw fɛ yen o kalan in n'o ye certificat inter-army ye o kalan banna keba Bamako misiriba kuranko tɛna kɛ maasi negela ye yen tuguni pano 300 ani kɔ de bɛ taa sigi ye Manden den Solari a kun ye layidu min ta Mali gouvernement ye o timɛni kɔnɔna na sa gouvernement y'a yira sa ko ka taa pano ninnu sigi Mali Bamako misiriba la baaraw olu daminɛna an n'o jaw yira o la seko ni dɔnko an t'a san kɔnɔna na wa Nawa Dumbuya ale taara bɔ Buguni gouverneur ye kununko min mana sɔrɔ la n'o daw tulo kan Momo de Paris ale fana ko AES passeport ko kɛlen don kataba 4 ye keba Fransikaw fɛ yen maa caman bɛ k'ale ɲininka min ye Binta Jalo ye AES coordination min sigira Burukinakaw fɛ yen a ɲɛmaara taara ka d'ale ma kɔmasegi baaraw a y'o daminɛ kununko ni barosigi ye barosigi min kɛra tɔn yɛrɛ jabala la Amdalaikaw fɛ yen jaa min sɔrɔ olu la an na o da aw tulo kan
k'a yira la sa k'a fɔ ko min ye funteni ye keba a donnen no dɛ n bɛ to maaw ye bataki bila ka na an na tila ka o fana da mɔgɔw tulo kan yanni an ka kunnafoniw kuncɛli cɛ sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye. Keba bamananw ko ko banga fusa janfan ye Siramori Jabate ko fanga tana ye kan fila fɔ ye keba an ka Burkina ta in senfɛ maaw n'a fɔ sa ko nin cɛ in ka nin Burkina ta in k'an n'an dulokɔrɔla tɛ buda tuguni a bolo keba Moro Naba an ye nin mɛn an ka cɛkɔrɔba da ale nana yan san dɔ la mɔsi fama a ye Marijɛ Ɲare lajɛ keba a ko k'ale yɛrɛ tun ɲɛna ko Marijɛ Ɲare ye masakɛ belebeleba de ye ko fasalen n'o tɛ ko fila bagangɛnɛ dɔ Marijɛ Ɲare ko ale bɛ ka maaw de mara hadamaden hakilimaw minnu don o don u bɛ miiri u bɛ na ni ko kura ye ale bɛ kiiri de tigɛ ale bɛ furu de siri ale bɛ bɛn de don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'i tɛ se ka kɛ o miiri n'o jɔrɔ ka k'i la e ka tila ka bonya tuguni keba ni fanga b'i bolo da b'i ye sunati ye farafinna o Moro Naba kelen dɔgɔkun o dɔgɔkun Burkinakaw fɛ yen fɛn dɔ bɛ b'a fɔ ma ko faux départ Moro Naba de bɛ a ka minɛn bɛɛ cɛ a ka sokɛ n'a ka kɛlɛmasaw bɛɛ lajɛlen a balimakɛ min n'o murutira u ma k'a bɛ t'o la keba faux départ in n'a kɛra ɲɛna b'a fɔ ko sɛbɛ don koyi u bɛna na sa jeliw de bɛna na delili daminɛ masakɛ nin ka ɲi tɛ yen an bɛ heure kelen de ko la keba faux départ a fɔ ko k'a tɛ taa kɛlɛ kɛ tuguni an bɛ segin so o faux départ kɛnɛ de ka ɲi ni cɛkɔrɔba dɔ masalala keba a ko fanga a tiɲɛ fɔ banna fanga a kangarɔndɔbaw olu ka se ka u jɔ u jɔyɔrɔ la k'o banna fanga min ka d'a ye o y'a tulokɔrɔ kuma duman de ye maa min n'i bɔra o kɔnɔ i bɛ bila kɛrɛfɛ keba ko maa min bɛ se k'a fɔ fangatigi ye ko nin man ɲi k'o y'a furumuso ye n'o tɛ aw tɔ fɛn fɛn n'i kɛra o ye kabi e bɛ na nin sira fɛ masakɛ b'a fɔ k'a y'a latɛmɛ fan dɔ in fɛ n'a kana bɛn a kana na kuma kibaruya k'o de la k'i b'a ye k'a dɔn k'a fɔ an ka fangaw u y'u ta siraw bila keba fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko masakɛ ka fanga tɛ sinsin ko ni jelidenw t'i kɔrɔ i b'o kɔrɔ dɔn fɔlɔ masakɛ a ka foro b'a bolo jelikɛ ka foro b'a bolo masakɛ a bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ jelikɛ bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ masakɛ a b'a niyɔrɔ di jamana kungo la jelikɛ b'a niyɔrɔ di ni fɛn min tɛ bɛn ale de y'a ka kankɔrɔ sigi ye ale de bɛ jamanadenw ka kungo la s'a ma ale de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ a ye mun b'a bali ka tiɲɛ fɔ a ye keba nka bi an ka kankɔrɔ sugu bɛ cogo di a b'an na taa Burkinakaw ka ja kɔnɔna na ja min ye yenenka tɔgɔla walan ta Katanga n'u b'a fɔ ko gɔsɔnw ka dɔn keba muso olu de bɛ cɛw su ka kɛ fanga ɲini kan a tɔ bɛ taa laban balawu la masakɛ ka kɛlɛkuntigi o de bɛ ɲaraki o b'a sɔrɔ masakɛ kankɔrɔsigiw a nɔfɛmaw u bɛɛ lajɛlen b'a tugu k'a nugu i ɲɔgɔnna tɛ yen e de tɛ ne ye min kɛ o de kɛra keba ko tiɲɛ bɛ min bi e ka taa an ka faama sigiyɔrɔw la e ka an ka masakɛw lajɛ e ka an ka alamata minisiriw kankɔrɔsigiw lajɛ nkalon min bɛ tigɛ namara min bɛ kɛ yuruguyurugu min bɛ kɛ suyɛnni min bɛ kɛ bɔsibolotigila min bɛ kɛ jigitigɛ min bɛ kɛ an ni karisa tɛ ɲɔgɔn fɛ an kana foyi ɲɛnabɔ a ye a y'a bilen k'a da ninnu tigɛ bi anw de bɛ fanga la keba jɔnni b'o kɛ ni kankɔrɔsigi tɛ cɛkɔrɔba ko ma ko bi kankɔrɔsigiw k'u y'a tu tigɛ transition daminɛ de la keba ko n'o tɛ ko fɔlɔ n'i ka kuma yɛrɛ cayara masakɛw kɔrɔ u t'i ma b'u la koyi u bɛ sama ka gɛrɛ de i ka se ka tiɲɛ f'u ye k'u bilasira fanga kana tiɲɛ ko nka bi mɔgɔ min b'a fɔ fanga ma a ka ɲi a ka di a kana dabila dɛ a ye taa n'a ye
ko o kelen n'a dafirila o de bɛ tila ka fara maaw ka maa minnu y'i bin ka tila ka to fanga la tuguni cɛkɔrɔba ka kuma ye mun ye keba a ko bi kankɔrɔ sigi tɛ fangaw la koyi ayi limanaw de talen no kana n'o sigi kɛrɛfɛ mun ka d'u ye a ko mun y'an ka fangaw tiɲɛ bi keba n'an ye fanga sɔrɔ an dɔgɔninw an kɔrɔmusodenw an balimamusodenw maa minnu ye ɲumanya k'an ye an ka fitiniya kɔnɔna na minnu ye ko kɛ ko ye tuma min na se kun tɛ an ye an b'olu de wele an n'u bɛna a gérer n'a tiɲɛna mun bɛ se ka kɛ a bɛ ɲɛnabɔ cogo di ko bi fangaw bɛɛ lajɛlen n'i y'a ta k'a jateminɛ keba k'a tiɲɛbaa ye musow ye Katanga kɔnɔna na film bɛ tali kɛ o de la masakɛ yɛrɛ a yɛrɛ balimakɛ talen k'a kɛ kɛlɛkuntigi ye a n'o de bɛ bila ɲɔgɔn na muso b'a su ka ko k'a b'o fa min bɛ taga bila o nɔ na o de ye Katanga ye o y'a sɔrɔ o fana taara dɔnnibaw fɛ yen ka taa dɔnni ko bɛɛ lajɛlen lajɛ a bɛna fɔ o fana ɲɛna k'o ka masakɛ fa ko ye keba a dun bɛ masakɛ fa dɛ n'a ye masakɛ fa a bɛna fanga bilen de sigi mɔgɔw kunna da bɛ maaw ye sutura fɛn fɛn sara sa olu musow n'u denw de bɛ wuli o la sa maa minnu b'a yɛrɛ kɛrɛfɛ a nagakɔrɔmaw i b'a dɔn u bɛ min fɔ a ɲɛna k'a k'a yɛrɛ fa koyi ko n'a ma yɛrɛ fa k'a tɛ se ka bɔ nin na fiyewu o y'a sɔrɔ ko taara ka dan kɛ o keba ko fangaw sigilen no mun kan fangaw kɛrɛfɛ sugu bɛ mun baara kɛ waliya jumɛn b'u bolo dungo juguya ni yuruguyurugu min bɛ senna bi ko a ju ye mun ye tiɲɛ de ti fɔ baaraw kɛlen no namaraw ye maa minnu bɛ se mun na olu tɛ bila o la jɔyɔrɔ minnu bɛ di su ani tile bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a dɔn ko min don an ka jamanaw kɔnɔ bi ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko kɛcogo ɲuman o fɔbaga de ka ca n'a waleya ɲuman ye ko laɲiniba ɲuman o de ka dɔgɔ bi ni kun ye ko ɲaga k'a kɛ tasuma ye k'a kɛ balawu ye n'a firila u bɛ taa k'i kelen to yen ko masakɛ joli bɛ yen olu tun bɛ sira ɲuman kan an y'an nɛn d'u kɔrɔ k'an ka taa ɲiniw senfɛ an ka hakɛ ɲiniw senfɛ ni marché di karisa ma o y'an ka mɔgɔ ye a ka sɔrɔ an na an denkɛ in bɛ yan fɛ an burankɛ in bɛ yan fɛ nin y'i buramuso ye nin y'i nimɔgɔkɛ ye a y'a kɛ ta keba o damantan nin parti y'an dɛmɛ nin jɛkulu y'an dɛmɛ ninnu ye u se kɛ i ye jɔyɔrɔ d'u ma ko kuma na faso bɛ jɔ cogo di kimɛli ka kɛ faso jɔ la se min bɛ yen maa mun bɛ se mun na olu ka ɲini faso jɔ tɛ kɛ ni mɔgɔ ka kuntilenna ko ye i ka du kɔnɔ ko tɛ i kelen tɛ se maa si kelen tɛ se ka fanga mara i bɛ maaw de wele wa olu ka kan kɛ maa tilennen maa laadiriw ye jamanadenw bɛ nafa sɔrɔ mun na minnu bɛ fɛn minnu ɲɛdɔn jɔyɔrɔ ko bɛ cogo di bi farafinna masakɛw bɛ jɔyɔrɔ di cogo di bi u bɛ marché di cogo di bi u nagakɔrɔmɔgɔw bɛ cogo di bi karisa ye nin k'an ye a y'a muso don yan a y'a denkɛ don yan a y'a balimakɛ don yan a y'a terimuso den don yan karisa ninnu ye an dɛmɛ an ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ u y'a to n ye nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ a ye nin d'u ma a ye nin k'u ye ko damantan de bɛ ka fangaw gɛlɛya bi Katanga kan tɛ maa ka fanga ma dɛ keba n'i yɛrɛ y'a la i yɛrɛ y'a la de a kan tɛ maa ka fanga ma a ma maa ta i tɔgɔ ma dɛ n'o tɛ a bɛ bɔ Burukina min na n'a kun ka di u b'a fɔ k'a tɛ bɔ nka Burukina jamanamaw yɛrɛ 1,500,000 don a la yɔrɔ o tɛ wari den ye miliyari tilancɛ olu y'o don a bɔli la yaasa ja in ka se ka sigi sen kan donc sɔgɔmada in na k'a fɔ ɲɛmaaw ye a ye ladilikan ɲɛnamaw ɲini a ye bilasiralikɛla ɲɛnamaw ɲini a ye faso jɔlaw ɲini a ye jamana jɔlaw ɲini a ye faso kanunaw ɲini a ka bɔ popapo la n y'a sɔrɔ n yɛrɛ ka karamɔgɔ la Usumani Serifu Mamadu Hayidara ho ha ho a y'o bila dɛ fadenw sigilen don k'an filɛ ko i keba